Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ don duba kɔnɔ n'o ye Ilmun Junior 1 2 3 n'o ye an ka turabu kalanso ye. Turabu kalanso min n'an b'a wele ko Junior Ilmun Ramblo Junior 1 2 3. An bɛ don kalanbulon nin kɔnɔ ka bɔ ni fayidaba dɔ ye n'o de ye turabu ka tagamasiyɛn dɔ ye k'o cari inshallah kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu nafa ka bon kosɛbɛ turabu cilaw ma. Karamɔgɔdenw, karamɔgɔ minnu bɛ turabu ci la, turabu karamɔgɔw, ninnu yɛrɛ de ye plus importance ye turabu ra ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Turabu, mɔgɔ ye seegi, jinɛ ye seegi, o nɔnɔ kɛ. O nɔnɔ fasi. Fɔɲɔ ye naani, ji ye naani, bɔgɔ ye naani, tasuma ye naani, tasuma den ye naani, bɔgɔ den ye naani, olu nɔnɔ n'o faamuyana kɛ. An y'o faamuya fasi, basi foyi t'o ra. Mais est-ce que an hakili tora fɛn dɔ ra turabu so 16 nin a ye sereke naani minɛ, naani bɛ kɛ tilebɔ ta ye, naani bɛ kɛ tileben ta ye, naani bɛ kɛ babanin ta ye, naani bɛ kɛ banin ta ye. Est-ce que a y'o lɔn wa? Est-ce que a sɔrɔla k'o lɔn wa? Turabuso joli? Turabuso naani min bɛ bɔ kɔrɔn fɛ o ye turabuso jumɛn ye? Turabuso naani min bɛ bɔ tileben fɛ o ye jumɛn ye? Turabuso naani min bɛ bɔ babanin fɛ o ye jumɛn ye? A turabudenw tɔgɔw bɛ di. Turabuso naani min bɛ bɔ banin fɛ o ye jumɛn ye? A turabusodenw tɔgɔ bɛ di. Donc an da bɛna se o leçon de ma k'o ɲɛfɔ. An tilara o ra an bɛ tila k'a fɔ aw ɲɛna turabuso kelen o kelen ni cɛ lo ni turabuden musoman no a bɛna fɔ ɲɛna. Ni muso gbɛ lo ni muso fin o fana fɔ bɛ ye. Ni cɛ lo ni muso la b'o f'i ɲɛna, ni muso fin ni muso gbɛ la b'o fana f'i ɲɛna. An da bɛna se o yɔrɔ ma. N'a y'a sɔrɔ turabu sawula mɔgɔ fin mɔgɔ gɛ a b'o f'i ɲɛna. An bɛna na ni sawula ye. Turabuden jumɛn ye cɛ ye, turabuden jumɛn ye muso ye, an bɛna na n'o leçon fana ye k'o fara a kan. Karamɔgɔdenw, ninnu de ye importance ye turabu kɔnɔna na fɔlɔ. Fiɲɛ den, ani den nin ye muso ye, ani den nin ye cɛ de ye, ani den nin ye cɛ finman de ye, ani den nin ye cɛ gɛman de ye, ani den nin ye muso finman walima muso gbɛ. Ninnu leçon ninnu an da bɛna se o de ma komi an ɲɛ b'a la cogo min na, mais an bɛ nɛn don a kɔrɔ k'a kɔrɔta aw ye. Vocal suivant. An bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye, ka dugawu kɛ farafinna ye, ka dugawu kɛ farajɛla ye, ka dugawu k'an yɛrɛ kun ye. Ala ka kɛnɛya di an ni minnu man kɛnɛ. Minnu ka kɛnɛ Ala ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan. Minnu kɔnna ɲɛ Ala ka hinɛ o ra k'u da yɔrɔw sumaya u ye. An minnu yɛrɛ ma taa an ma fɛn di Ala ma, an ma fɛn kɛ Ala ye. Hali bi Ala k'anw yɛrɛw ɲɛ k'an ka don kɔnɔ, k'a don janya an ni bi cɛ inshallah. An bɛ dugawu kɛ farafinna ka ɲɛsuma farajɛla ka